Tene utikalo kile kononto samba filani mugwan kele amunu sogolen bana an ka folibaw ye fo aw sigiyɔrɔ la. Ministre ɲɛmɔgɔ ye kile 3 taama kɛ Buguni, Sigaso, Kucala maraw la ni aw ka kunnafoni kɛnɛ sigilen. Ministre ɲɛmɔgɔ Dr Shogel Kokala Mayiga y'a ŋaniya ka taa a ɲɛda wulakɔnɔbaaraw kan k'a daminɛ utikalo tile 7 la ka se tile 9 ma san 2021. Taama in kun ye k'a dɔn san 2021 san 2022 campagne bɛ cogo min na. A kun dɔ ye fana ka sɛnɛkɛlaw kunnafoni gouvernement ŋaniyaw la ka ɲɛsi u ma ani ka dɛmɛ ɲini u fɛ furancɛla fanga tɛmɛko ɲuman na. Wulakɔnɔbaaraw yiriwali minisiri Mohamed Keita ani minisiri dɛmɛ minisiri ka ɲɛsi baganmara ni mɔni ma Yubaba olu tun bɛ minisiri ɲɛmɔgɔ nɔfɛ ni taama in na. An b'aw ladɔnniya ko furancɛla fanga ka laɲini ye kɔɔri koloma tɔni 100 ani 60 sɔrɔli ye ɲinan campagne na. BT1 ni BT2 kimɛnniw bɛ daminɛ bi tɛnɛ. Laseli dɔ kɛra dɔgɔkun laban in na Mali kalanko minisiri fɛ ka BT1 ni BT2 kimɛnniw kofɔ k'u bɛ daminɛ bi tɛnɛ utikalo tile 9 san 2021 jamana fan bɛɛ fɛ. O hukumu kelen kɔnɔ san 2016 Octobre kalo tile 15 bɛnkan sɛbɛ bolonɔ bilala lakɔlikaramɔgɔw ka lafasalitɔn minnu fɛ olu fana y'u ka tɔndenw wele murutili ma n'a bɛ wele o ma nanzarakan na désobéissance civile. U ye nin kunnafoni lase sibiri tɛmɛnen laseli sɛbɛn dɔ kɔnɔ min tun bɛ munumunu salo la réseaux sociaux sanfɛ. Ni lakɔlikaramɔgɔ ninnu b'a fɛ ka kalansow datugu bi tɛnɛ uti kalo tile 9 san 2021 jamana fan bɛɛ fɛ. O siratigɛ la kalanko minisiri b'a ɲini mɔgɔw fɛ fɛn o fɛn sen bɛ kimɛnniw latɛmɛni na u ka kɔlɔsiliw kɛ kosɛbɛ. An b'aw ladɔnniya ko ɲinan BT kɛlaw bɛ taa i jɔ mɔgɔ 38 kɔ la. Lionel Messi ni Barça tolantan ye kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye. Lionel Messi ye kunnafoni lajɛ kɛ karido utikalo tile 8 san 2021 a n'a ka tolantan tɔn Barça ye kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye. U farali ɲɔgɔn na o gɛlɛyara kosɛbɛ ka sababu kɛ deli cogoya ye. Lionel Messi ka fɔ la farali in kɛra wajibi ye sabula a tun b'a fɛ u ka ɲɔgɔn bila kabini salon nka u y'a deli a ka salon k'u fɛ. Bi kɔni a ko Ala ye farali latigɛ u bɛna kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye. Lionel Messi bɛ Barça kabini a si hakɛ san 13 u ye san 21 kɛ ɲɔgɔn fɛ. Diɲɛ tolantanna ŋanaw bɛ jansa ni sanu balon min ye Lionel Messi y'o 7 sɔrɔ. Dan sigi an ka bi kunnafoniw na aw k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kan.